adamadenya la fɛn dama bɛ yen o bɛ an ka baara terminer an bɛ min na ni an bɛna cɛsiri la walima n'an tɛ ka cɛsiri la a dɔ ye jumɛn ye o ye kunkolo farikolo ale ni dusukun an bɛ baara kɛ ni nin fɛn saba de ye wa o fɛn saba in tɛ taa ka ɲɔgɔn to kunkolo an b'o misali kɛ hakilina ye les idées ce sont les bonnes idées qui déterminent nos actions c'est à dire que hakilina minnu banna o hakilina ninnu de b'a to an bɛ fɛn dɔ kɛ walima an bɛ bɔ an nɔ na ka taa yɔrɔ dɔ la walasa an ka se ka bɔ an nɔ na ka taa yɔrɔ dɔ la fo ka taa sɔrɔ o y'a sɔrɔ farifoni dɔ b'an na o y'a sɔrɔ dusu dɔ b'an na min b'a to an bɛ bouger mais mouvement jɔn de bɛ mouvement kɛ o ye farikolo ye donc farikolo de bɛ mouvement kɛ n'i ye hakilina ta n'i y'a fɔ sisan n'i ye hakilina ta sisan ko sini ne bɛna taa nin dugu in na o y'a sɔrɔ n ye hakilina de ta fɔlɔ n ko sini n bɛna taa yen donc ni hakilina taara n'a a sinsinna n'a sabatila n bɛ sɔrɔ ka mouvement kɛ voilà maintenant sani mouvement ka kɛ o y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen ou bien kun dɔ de bɛ yen mun b'a to n ka mouvement kɛ donc dusukun yɛrɛ bɛ réagir o yɔrɔ la dusukun ka baara bɛ kɛ o yɔrɔ la dusu bɛ don i la o yɔrɔ la parce que n bɛ se k'a fɔ bon n ko sini n bɛna taa yen mais bon n y'a fɔ bon après n fari bɛ faga n t'a kɛ donc ni n fari fagala n t'a kɛ tugun donc n tɛ se ka kɛ farikolo ta ka baara tigɛ donc farikolo bɛ baara kɛ ale ta ye baara kɛlen nka hakilina de bɛ ta dusukun bɛ ta ka labaara ka a yira k'a fɔ nin kɛli ka kan donc i bɛ se ka taa cogo minnu na voilà donc a nafanw dɔnni i bɛna taa yɔrɔ min na ani ɲɛci min bɛ yen donc farikolo yɛrɛ b'a labaara donc o de la hakili jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baaraw la donc hakili labaarali bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ kɛ kalansow de la a bɛ kɛ ni livre kalan ye a bɛ kɛ ni expérience sɔrɔli ye a bɛ kɛ ni an yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ an ka diɲɛnatigɛ la voilà ko minnu bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ hakilina ɲumanw ani jugumanw fana bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la mais an mago bɛ min na o ye hakilina ɲumanw de ye donc o de kosɔn ni population fɛn fɛn bɛ yen jamakulu fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ɲɛtaga nɔfɛ i b'a sɔrɔ baara bɛ kɛ adamadenw hakili kan k'u bila sira dɔ kan ni hakili sabatila ka hakili sabati kosɛbɛ k'a bila adamadenw ka hɛrɛ ɲinini sira kan siga foyi t'a la fiyewu i b'a sɔrɔ hakili mɔgɔw sigida o bɛ ɲɛ sɔrɔ o de la n delila k'a fɔ n ka kuma dɔ la n ko n'i y'a ye an ka sigidaw nɔgɔlen don c'est que an ka hakiliw de ma jɛya nɔgɔ dɔɔni bɛ an ka hakiliw la pour que kana fɔ yɛrɛ mais peut-être nɔgɔ camanba b'an ka hakiliw la parce que an ka ko camanba de bɛ yen ko nɔgɔnin camanba de bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ hakilina minnu ta k'a ko tɔgɔ sɛgɛrɛ i b'a sɔrɔ hakilina ɲumanw tɛ hakilina ɲumanw tɛ an bɛ tiɲɛni mun kɛ an bɛ ɲɔgɔn asiriya an bɛ ɲɔgɔn juguya c'est parce que o hakilina ninnu de sabatira an na donc o de bɛ na ni tɔɔrɔ ye an ka sigida la an t'a dɔn k'a fɔ ko n'an ye olu fɛn ninnu kɛ ko a bɛna tɔɔrɔ lase anw ma donc hakilina jɔyɔrɔ ka bon sigida la hakilina jɔyɔrɔ ka bon adamaden yɛrɛ ka lamɔ na o de la a b'a ye k'a fɔ jamana minnu bɛ yen n'o ye setigi jamanaw ye o ye baara kɛ adamaden hakili kan kosɛbɛ kosɛbɛ ka adamaden hakili labalo a kan ka labalo ni fɛn fɛn ye a kɛra dumuni ye a kɛra kalan ye a kɛra dɔnniya ɲiniw ye i ka da la k'a fɔ hakilina bɛ labaara de n'a labaarala fɛn tɔ bɛɛ bɛ nɔgɔya fɛn tɔ bɛɛ bɛ nɔgɔya o de la danfara bɛ mɔgɔ minnu cɛ ni nanzaraw b'a fɔ kuma dɔ la pessimisme ni optimisme mɔgɔ minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ ko lajɛ kuma bɛɛ ka taa juguman sira kan pessimiste ani maa minnu b'a ko lajɛ ka taa kuma bɛɛ pessimiste ye ka taa juguman sira kan optimiste ye ka taa ɲuman sira kan bon olu mɔgɔw hali n'i ye hakilina fɛn fila di o ma dɔrɔn maa min bɛ pessimiste ye i b'a sɔrɔ o ka teli ka ko abandonné o ka teli ka ko ye ka to yen n'ale ye gɛlɛya sɔrɔ dɔrɔn chaque fois ale mana ko daminɛ dɔrɔn ale yɛrɛ bolo a ko tɛna ɲɛ sɔrɔ donc optimisme min ɲuman maa ye maa min bɛ i b'a sɔrɔ ale ko mana na cogo cogo chaque fois a bɛ gɛlɛya transformer ka kɛ ɲumanya ye c'est à dire que ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ optimisme de bɛ se ka ɲamaya tonna yɔrɔ dɔrɔn ale bɛ se ka miiri k'a fɔ ɲamaya ma est ce que an bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn de a bɛ se ka nafa ɲa an ye cogo di o de ye maa ye min maa ye optimiste ye mais an ka farafinna jamana na malheureusement mɔgɔw ka hakilinako baara a jɔyɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kɔnɔbara de jɔyɔrɔ ka bon kojugu anw ka sigida ninnu na parce que maa minnu bɛ yen ni foroba hɛrɛ t'a miiri maa min bɛ yen k'a ye k'a fɔ i bɛ yen maa wɛrɛ bɛ yen ni miirila kelen dɔrɔn ka kɔnɔbara la a ka gɛlɛn kuma dɔ la e ka hakilina ɲumanw sɔrɔ hakilina min b'a to e yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ i yɛrɛ ka sigida la donc hakilina baarali an bɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ na an bɛ kɛlɛ minnu na sisan hakilina kɛlɛw b'a la nka an ka ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ dɔw la nka ni adamadenw hakili ma baara ka o fɛn dɔw kunbɛn a ti ɲa i b'a sɔrɔ jamana ninnu na misalila coup d'état kɛra jamana minnu na population bɔra ka o soutenir mais coup d'état delila ka kɛ ka tɛmɛ o mais olu coup d'état kɛla ninnu ma soutien sɔrɔ
u ma dɛmɛba sɔrɔ finalement tubabu sera olu la c'est parce que o waati la adamadenw hakiliw tun ma labɛn o fɛn ninnu kama fɔlɔ mais mun y'a to hakili ninnu labɛnna sisan walasa k'o soutenir parce que tɔɔrɔ de fana sera hakɛ dɔ la yɛlɛmɛni kumaw caman fɔra tɔɔrɔ sera hakɛ dɔ la mɔgɔw ko tiɲɛ yɛrɛ la tɔɔrɔ sera hakɛ dɔ la an kan ka taa nin sira in kan minnu nana ko kana tɔɔrɔ jɔ olu yɛrɛ bolo nana kana tɔɔrɔ jɔ donc an k'o dɛmɛ ka taga sira dɔ kan mais o bɛɛ n'a ta fo mɔgɔw de ka continuer toujours ka hakili labaara parce que diɲɛ bɛ sira min kan bi bɛɛ b'i ka hɛrɛ de makara wa maa ti a kɛ maa ye bilen bɛɛ b'a k'i yɛrɛ ye maa minnu bɛna ko b'an dɛmɛ olu fana bɛ hakilinaw ta hakilina min b'a to an bɛ se ka to olu bolo cogo min na u bɛ na n'o hakilina de u bɛ mɔgɔw dɔw labɛn ka fɛn dɔw kɛ walasa an ka se ka sɔn olu ta ma sabula ni maa min sɔnna i ka hakilina ma i ka teli k'a tigi dominer quoi i ka teli k'a tigi mara quoi ni maa min sɔnna i ka hakilina ma i ka teli ka se ka o tigi mara mais ni maa min ma sɔn do tuma dɔ la a bɛ gɛlɛya misali surun i b'a sɔrɔ furu kɔnɔ tuma dɔ la muso an ka sigida la a bɛ fɔ ko o de ye cɛ de ye dutigi ye mais cɛ ka hakilina ye min ye muso ni tuma dɔ la n'i banna k'i tɛ taa o sira fɛ a bɛ to ka mankanniw kɛ tuma dɔ la a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye parce que i ma sɔn a ka hakilina ma donc finalement a tɛ se ka ɲɔgɔn ye donc finalement o ye juste parce que nin cadre social ye mais kuntalajan n'an taara jamana kunda géopolitique an bɛ sira min kan maa minnu bɛ yen n'u ka hakilina ye ka jamana wɛrɛw mara k'u ka mara boli jamana wɛrɛ kan walasa u ka se ka jamana ninnu tɔnɔbɔ cogo min na u b'u ka hakilina de nati jamana kɔnɔ ka mɔgɔw hakiliw préparer n'o ye hakiliw labɛn sisan o bɛ sɔrɔ ka wuli ka na donc n'u nana fɛn fɛn kɛ dɔrɔn a bɛ se ka sɔn u ma o de y'a to o ye san caman kɛ ka mɔgɔw mara donc an bɛ fɛn fɛn na adamaden ka miiri a ka hakili labaarali la farikolo bi sɔn farikolo ni dumuni minnu fana ka kan ani hɛrɛ minnu ka kan ani fɛn minnu ka kan a b'o kɛ dusukun fana a bɛ wulikajɔ sabati adamaden ni dalen no fɛn fɛn na ko don nataw la k'a bɛna hɛrɛ las'i ma i hakili bɛ préparer k'a kunbɛn dusukun bɛ la préparer k'a kunbɛn farikolo fana bɛ préparer k'a kunbɛn a y'a to an ka hakilinaw an k'u labaara walasa an ka se ka miiri foroba hɛrɛ la